Actuel Media jabrani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o bismillah aka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ni bakurubaw ye juma tɛmɛnen laɲini dɔ kɛra Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la défense au Mali fɛ silamɛ caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba la k'u ka dusuman kasigira silamɛya lagosi dɔw kan o bɛna walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ ici Mali bɛ jamana kɔnɔ a ka ca ni san kelen sira nɔgɔman do taxi bolilaw ma ani clients ma o bɛna walawalani sɔrɔ dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ. Action Media jabrani filɛbagaw o bismillah ko kura aka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogoya min na bakurubaw la jumadon mɛ kalo tile 17 san 2024 bɔli belebele kɛra Bamako misiriba kɔnɔ min labɛnna tɔn fɛ min bɛ ka silamɛya taabolo lafasa n'a bɛ wele ko Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la défense de l'islam au Mali a lajɛ laɲini kun ye ka ladilikan di maaw ma maa minnu bɛ ka silamɛya lagosi cogoya bɛɛ lajɛlen na silamɛ caman kun b'a kɛnɛ kan minnu bɔra k'u ka dusuman kasigira ka kɛɲɛ ni kɛwale jugu in ye ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma an ka jamana kɔnɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛka Maimuna Daw ka sɔrɔlenw lajɛ. Auna bɔnsɔn anw kan bɛ aw ma kafiri kuraw maaw kɔnna kuranɛ juguya la maa minnu fanga ka bon ka tɛmɛ aw kan maa min ka juguya ka mɛ kalo tile 17 san 2024 Bamako misiriba la bɔliba kɛra o mun kɛnɛ kan silamɛ caman tun bɛ yen cɛw musow ani denmisɛnninw yasa ka se ka u ka dusuma kasa yira ka kɛɲɛ ni dɔgɔlima mun bɛ ka ta ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma ni bɔli kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ silamɛya diinɛ lafasa ni o ye Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et défense de l'islam au Mali ni o ye AJMD silamɛ minnu tun b'a kɛnɛ kan u bɛ y'a yira k'a fɔ k'olu dalen don kuranɛ la wa o b'u ka limaniya yira ka ɲɛsin an dabama ma tile fila ɲani ni bɔli cɛ ni jɛkulu kofɔlen ye sigi ka fɔ bila sen kan mun na u bɛ welewele da kɛ silamɛden bɛɛ ma yasa u ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni waati laban ninnu na kamitiw ye waleya caman ta ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma u ye silamɛya lagosi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni san 2022 waatiw ye ni bɔli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔgɔn dɔ kɛra o mun labɛnna silamɛw fɛ yasa ka dan siri ni waleya cɛjugu in na o mun bɛ ka ta ka kɛ ka silamɛya diinɛ sɛgɛrɛ bɛn ani keleya kɔnɔ yasa kumakan min bɛ ka kɛɲɛ ni u ka baara bolo dɔ ye min bɛ wele ko Youth Talk Day cakɛ boloda min bɛ wele an fɛ yan ko Common Ground ye lajɛ kɛ alamisa don mɛ kalo tile 16 min bolila kumaɲɔgɔnya kan funakɛninw ani maakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ école de maintien soba kɔnɔ min bɛ wele ko Alioune Blondine Bey o kumaɲɔgɔnya la kunnafonidilaw denmasaw ani sigida koɲɛ ɲɛnabɔbagaw olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka kuma fɛn caman kan min bɛ na ni bɛn ani sabati ye jamana kɔnɔna la an ka jɛka Jaminatu Kote ka sɔrɔlenw lajɛ. Alamisa don mɛ kalo tile 16 san 2024 baɲumankɛ tɔn mun bɛ yen ni o ye Cherche for Common Ground ye ka kɛɲɛ ni ale ka projet mun bɛ yen ka ɲɛsin kunnafonidila sifinnakaw ma olu ye sigikafɔ dɔ bila sen kan mun tɔgɔ ye ko dialogue intergénérationnel ni sigikafɔ in kɛra yɔrɔ min na o de école de maintien de paix Alioune Blondine Bey ye nin baara ninnu donna ka kɛɲɛ ni maaba caman nani nin kɛnɛ in kan yasa ka se ka nin baara kofɔlen in sinsin halisa u ye panel 2 de kɛ ni babu 2 ye babu fɔlɔ o de ye an ka ladala fɛɛrɛ mun bɛ yen nɔ yasa ka se ka kɛlɛ nɔgɔya babu 2nan o de ye ka sifinnakaw bilasira ka kɛɲɛ ni sariyakisɛ kura mun tara ka ɲɛsin cybercriminalité la an ka jamana kɔnɔ. C'est l'aubaine pour notre collectivité une fois encore de plus. An ka mairie tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la an nisɔndiyalen don ni nin dialogue intergénération kɛli ye an ka commune na o hukumu de kɔnɔna na an b'aw fo aw bisimila commune 4 la. District de Bamako. Laɲini caman bɛ nin sigikafɔ in kɔfɛ Cherche for Common Ground ɲɛmaa nɔna bila ka fɔ la wa ni baara nafa bonyana kosɛbɛ o de kama Bamako gouverneur ka ciden ale b'a ka nisɔndiya yira. Ce présent dialogue intergénérationnel vise les objectifs ci-dessous. Nin dialogue intergénération ka laɲini de denmisɛnninw ka se k'u ka denguw fɔ maakɔrɔbaw ɲɛna walasa u ka se ka kalan o la ka kumaɲɔgɔnya kɛ denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka u ka sekow ni u ka dɔnko yira sigida jɔli la. Permettre de donner la parole aux jeunes journalistes formés. Alors, pourquoi un dialogue? Parce que le dialogue est un facteur de cohésion sociale. Muna dialogue sabula sigikafɔ ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya sabatili la
dialogue intergénération bina kɛ sababu ye ka maakɔrɔbaw ni denmisɛnninw don da kelen fɛ ani k'u bɔ da kelen fɛ olu min tɛ bɛn kuma dɔw la k'a sabu kɛ denmisɛnninw fɛ maakɔrɔbaw ka kow kɔrɔla wa maakɔrɔbaw fana fɛ denmisɛnninw tɛ kodɔn wa nin sigikafɔ bina kɛ sababu ye ni génération fila ka ɲɔgɔn kan fɔ. Des points positifs dans les deux camps. Amunu tumbe yasa ni sigikafɔ in ka kɛ u ɲɛna olu b'u ka hakilinaw fɔ. Je trouve ça très intéressant de donner la parole aux jeunes pour qu'ils puissent ne kɔni fɛ ni hakilina ɲuman ye ka kuma tɛmɛ denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula o bɛ se ka an bilasira an ka se ka sira ɲumanw ta yaasa an ka dankari kɛlɛw la ani k'an cɛsiri jamana jɔli la. Mes émotions par rapport au dialogue intergénérationnel. Ne nisɔndiyalen do bi ka kɛɲɛ ni nin dialogue intergénérationnel ko in ye wa me Search for Common Ground mɔgɔw fo olu mun ye nin baara in kɛ sabula a bɛ na an kunnafonidila sifinnakaw dɛmɛ an ka baara kɛcogo la ani maakɔrɔbaw ka kuma o ye fɛnba ye. Sont compétents. Ça contribue vraiment à notre épanouissement. Ni don kɛrɛnkɛrɛnni mun tala ka ɲɛsin dialogue intergénérationnel ma ni sigikafɔ in laɲini tun ye ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ kunnafonidila sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ani an ka sigida la maaba minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka ko dilan olu ni ɲɔgɔn cɛ yalasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ degun minnu bɛ yen ka ɲɛsin jamana ani sigidaw layiriwali ma ka kɛɲɛ ni bɛn ni kelenya lasira ye bɛn ani kelenya o de kun ye nin kuma ɲɔgɔnya ninnu babu kologɛlɛn ye. A ka ca ni san kelen cakɛda dɔ dayɛlɛla an fɛ yan min bɛ wele ko Ichimali ni Ichi ka lasɔrɔ siraw ye mɔgɔ bɛ se ka taxi wele i mana kɛ fan o fan sira teliman don min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bolifɛn ko okumu kɔnɔna la Mali kɔnɔ an bɛ se ka mun de dɔn Ichimali nafa kan an ka jɛka Abdulayi Mayiga ka sɔrɔlenw lajɛ. Ichimali ye cakɛda ye min dayɛlɛla Mali la a ka ca ni san kelen bɔlɔlɔ cakɛda don min ka baaraw ɲɛsinnen don bolimafɛn kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la taxi wa ani cakɛda caman bɛ se ka baara kɛ ni olu cɛla taxitigiw walima cakɛda yɛrɛw ani mobile bolilaw fana. Écoutez, Itch, c'est disons qu'on ne concurrencie pas en tant que tel avec d'autres taxis. Ichimali tiɲɛ walasa ka danfara don bolimafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ yan de ka baara kɛ nin bɛɛ ye. Maa o maa ni taxi b'i bolo i bɛ se ka don Itch la. Wa an bɛ mɔgɔw kalan Itch bɔlɔlɔ sira baara cogoya la. Taxi bolilaw bɛ se ka don bɔlɔlɔ in kan. U bɛ musaka min sɔrɔ u ka baara la. Itch b'a to kunnafoni ka tɛmɛ an ni taxi bolilaw ni ɲɔgɔn cɛ. U mana kɛ fan o fan. Itch veut intégrer ces taximans en modernisant le travail pour qu'il soit encore plus professionnel. I n'a fɔ cakɛda caman minnu ka baara ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ sanfɛlaw ma Ichimali fana ka baara tilalen don tilayɔrɔ caman na cakɛda in yɛrɛ la wa sini si ka baara tɛ kelen ye. Nous on est chargé de tout ce qui est recrutement. An ka baara ɲɛsilen don ka mobili bolilaw ta baara la ani ka mobiliw sugandi minnu bɛ baara kɛ Itch la. An bɛ mɔgɔw kunnafoniya ani k'u bilasira walasa u bɛ se ka baara kɛ ni Itch ye cogo min na. En utilisant leur véhicule pour pouvoir gagner de l'argent. Donc c'est ça notre rôle. Walasa ka don Itch la walima ka baara kɛ ni Itch ye sariya dɔw bɛ fo mɔgɔ ka tɛmɛ o fɛ min bɛ tali kɛ cakɛda in yɛrɛ kan walima maa min yɛrɛ bɛ na k'a fɔ k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Les conditions d'adhésion à Itch, il faudra avoir un véhicule. Walasa ka baara kɛ ni Itch ye fo k'a sɔrɔ mobili ɲɛnama b'i bolo min bɛ an ka sariyaw labato. An tɛ baara kɛ ni mobili min cɛman ye min kɔrɔlen don. An ni mobiliw bɛ baara client bɛ lafiya min kɔnɔ k'a d'a kan o de ye an ka laɲini ye. Ani tuguni mobili bolila min bɛ na fo k'a sɔrɔ permis b'i bolo walasa i ka se k'i tɔgɔ sɛbɛn Itch la. O kɔfɛ ni i sabatira tuma min na kalan bɛ sɔrɔ ka kɛ i kunna Itch baara cogoya la. Si possible, passer au bureau pour une formation et vous expliquer comment ça fonctionne l'application. La sélection des voitures, ok. Maintenant, les voitures, c'est les voitures en général. An bɛ baara kɛ ni mobili ye client bɛ lafiya sɔrɔ mobili min kɔnɔ wa a mobili ninnu tali bɛ mobili donni nege don mɔgɔ la wa bolili fana minnu bɛ sɛbɛn u bɛɛ dafalen don. Ils ne présentent pas de défauts manifestes et dont les papiers sont à jour. Donc c'est un peu ça les conditions. Ichimali ka ɲɛmaa min ka baara ɲɛsinnen don cakɛda in ka baaraw taabolo ma a y'a jira ko danfara bɛ Itch ni yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka baara ɲɛsinnen don bolimafɛn ko ma. Itch c'est une activité indépendante, c'est-à-dire vous avez votre véhicule, vous voulez gagner de l'argent avec. N'i bɛ baara kɛ Itch la i bɛ baara kɛ waati min ka di ye wa i bɛ jigin waati min ka di i yɛrɛ. An dan ye dɔrɔn ka i tɔgɔ sɛbɛn ani k'i bilasira.
an tɛ foyi jagoya mɔgɔ kan. An b'a laɲini cogoya bɛɛ la dɔ ka fara mobiliw kan walasa ni dɔ tɛ baara la o k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen. Dɔw bɛ se ka baara kɛ sɔgɔma, sufɛ, walima yɛrɛ dɔw tatɔ baara la u bɛ se ka mɔgɔw ta. O bɛ kɛ sababu ye client kana mɛn ka mobili kɔnɔ. Mais ça, le secret, c'est juste d'avoir beaucoup de chauffeurs disponibles à tout moment pour que la plateforme soit équilibrée. Mali la mobile bolila min bɛ baara kɛ ITI la a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 70 ni kɔ la. Cakɛda min don min ka baara ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ sanfɛlaw ma an bɛ waati min na a bɛ jamana 7 de la ni a dɔ ye Côte d'Ivoire, Sénégal, Angola, Algérie, Belgique, France ani Mali ale min ye jamana laban ye ITI nana min na. Mali dolancilaba min tɔgɔ ko Kamori Dunbiya o bɛ ka taɲɛba sɔrɔ a ka dolanci kɔnɔ. Tarata tɛmɛnen u ye jɔnjɔn d'a ma min bɛ a yira ko a ka celu donta ɲɔgɔnnama sɔrɔ ligne 1 na. An bɛ se ka mun de dɔn Kamori Dunbiya kan an ka jɛ ka Awa Jawara ka sɔrɔlenw lajɛ. Kamori Dunbiya ale ye malien dolancila ye min bɛ je diɲɛ fantan 4 bɛɛ fɛ. An bɛ don min na ko sisan a bɛ je faransikaw de fɛ. A bangena février kalo tile 18 san 2003 Bamako. A y'a ka dolanci daminɛ Académie Jean-Marc Guilou la yanni a bɛ taa Faransi ka si to san 18 na. A selen kɔfɛ faransikaw fɛ a taara équipe fɔlɔ min na o de ye réserve de Rennes. Nga o saison tɛmɛnen kɔfɛ u y'a bila ka taa équipe ba la septembre kalo tile 23 san 2022. A kɔni sugandira ka kɛɲɛ ni u kun bɛ dolanci min na ni Zambikaw ye. O don tɔgɔla la a kɔni ye jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ka kɛɲɛ ni a ye bi minnu don n'o kɛra sababu ye n'u ka équipe gagnena. O saison kɔnɔna la a ye match 16 de kɛ mun na a sera ka bi 5 de don. Kamori Dunbiya ale kɔni ye dolancila ye min sen ka ɲi dolan fan fɛ kosɛbɛ. Ani a bɛ cɛli min kɛ ni dolan ye maaw ɲɛkɔrɔ. Ni dolan b'a bolo a b'a di matɔw ma cogo min na a n'a yɛrɛ bɛ bɔ a nɔ la cogo min na o bɛɛ de ye fɛn ye min cɛ ka ɲi kosɛbɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko Kamori Dunbiya ale bɛ je kiniyan fan de fɛ. An hakili b'a la a ye 40 don min na ka kɛɲɛ ni dolanci ye min ye u ni loriyan kari ɲɔgɔn na. I n'a fɔ sifilaka denmisɛnnin tɔw laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ a yɛrɛ fɛnɛ bolo. O laɲini ninnu dɔ ye k'a cɛsiri dolanci fɛ walasa a bɛ se ka kɛ titulaire ye cogoya min na. Brest dɛmɛni ani k'a qualifier ɲɔgɔn dan in na Europekaw fɛ o y'a ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye fana. A kɔni cɛsirilen don walasa ka se ka a seko a n'a dɔnko bɛɛ yira nin dolanci in na. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru bɛna lase aw ma teliya la Abdoulaye Maïga fɛ. An ka jamana kɔnɔ dugumakalandenw ka ɲɔgɔn dan min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko DEF ɲinata kan ka kɛ ka bɛn juin kalo tile 3 ka taa bila tile 5 la. Ɲina maa hakɛ min kan ka nin ɲɔgɔn dan in kɛ jamana fan 14 bɛɛ la a bɛ t'i jɔ fo maa 300,000 ni maa 49 ani 84 ma. An bɛ taa an dafɛ jamana la ka kɛ ni sigikafɔ dɔ ye min tɛmɛna Niger jamana ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta mɛ kalo tile 15 ka taa bila tile 19 na u ye bɛnkan dɔ sɔrɔ min b'a to États-Unis finitigilakaw bɛ se ka bɔ Niger jamana kan cogo min na k'a bɛn ni septembre kalo nata tile 15 ye. Bɛnkan sɛbɛn in na ni jamana in fila in y'a yira k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ walasa États-Unis finitigilakaw bɛ se ka kisi cogo min na u ka bɔli la Niger jamana kan. Kunnafoni nasira fɛ an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Iran jamana ɲɛma Ibrahim Raisi ale n'u ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana yɛrɛcɛko ɲɛnabɔli ma olu fatura avion binni dɔ sen fɛ min kɛra karidon mɛ kalo tile 19 san 2024 Iran jamana kan. Iran jamana ɲɛmɔgɔ in fatulen a ka vice président n'a bɛ wele ko Mohammad Mokhber ale taara k'a kɛ jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye tɛnɛndon in na mɛ kalo tile 20 san 2024 sanni kalafilenw nataw ka boloda. Hali bi an bɛ to jamana ko kan kibaru la. Cour pénal international ale ye mandat d'arrêt ta tɛnɛndon in na mɛ kalo tile 20 ka Israel premier ministre sɛgɛrɛ n'a bɛ wele ko Benjamin Netanyahu ani Israel ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don lakana ma ani Hamas ka ɲɛmaa minnu bɛ yen ko ka da u ka bingali walew n'u ka mɔgɔ faga min bɛ ka kɛ bi Gaza. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.